barika do wara sira le douce do wara sira. Alhamdulillah القائل في محكم تنزيله وذكرهم بأيام الله ثم الصلاة والسلام على بدر الهاشمي محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أم بدين تبسر فلا جبا وملكنا وملكنا كان كوفوكا ولي مدو سماني واتي أو كان يمدالي لامي على تنو على من كوكا كوران باكونا وكوكا دمدو حقلي جيجين عليك دوم باولا شيني نما كونين الله فاكا كدافع الله سهرما كا محمد كودو أني أسمو سنمو بواجولي كنا كنا أم الله دنيا كافو أم إتالي سلامي دمتون جاكولو بامي مجيه كنا جمعية Ansarudin uburu fara mimbe italika ufi kasangani amfani ankaramo asijidu Sharif Usman Madan Haidara aleka anniversary hukmu ladado ubulu ubi ala barkada kene sigi niko ken nisonjaye ala wali nyumandon kene ni chogoroba nyumai aleka anniversary hukmuna nyinantai lada temera kabe anniversary re kaloma loye Haidara bange kalo mois mai here kalo bonya kalo nyumaya kalo nika chibla ankaramugo ni ankaramugo demuso sanumama konate balakisa Haidara ni alesiro benendo Fransi jamana kan aye wele jabi kabini kumbeli ukera Itali dugukolo kan ni ka sensen kana se ayere jabala la akadukono alhamdulillahi rabbil alamin uye lasili kene basiki no e chokoroba nyere ka barakete jiye kono lasili bara inundona ni ankara mogola kauka lasili ye ka kon Sharifa Balakisa Haidara nalinye angaje anko sheria nyoko fe. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. أم صل كراكا سعان واتي بلا جليلا. أم صل كراكا أنغ سلواتو بلا جليلا تهيا لونا. صلاة الإبراهيمية لو. أنغ بارد دمنا تولا صلاة يعني أنسل كراكا صلاة الفاتحة أني وكلا. وبارد دبلا تولا إن شاء الله. نسيدا سبتلا واتي منام. ulu munu ya nye jora ni ansigi ku era ye chogoroba ka anniversaire nama do hukmu era kono folo ambe ka fendo de jira awla aw ka do nga fo islamia era fen jimenye anga do anda ku ye islamia nyene mayali de bo nan na ku islamia nyene mayali fanga do islamia fen jimenye islamia jolendo asasu munu ka ulu de folen fla awnye donc amba de Allah subhanahu wa ta'ala fe Allah subhanahu wa ta'ala min nene au ke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mandeunye falhamdulillah ambe ala tanuka barkada kira mandenya sorolika sabla kira utemena uliye kira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mandenya nyini uma soro amunu nya soro on joldi Allah subhanahu wa ta'ala made amma foi dam me ala yani auna ka kla ka onge yani wasatu bi mana ala kirare alayhi salatu wassalam ajira ka fo jamakulu mi ni o here ka bo jamakulu to bela jele o de awni ha okman ni o ye awnye awn fana awn jira la ka fo awn de kanubaw ye sabula awn ala kiraye alayhi salatu wassalam anyena okmana mbawkulo somi ola nuwatina anfle cheba minge anniversary kene ka noye as-sayyid Sharif Usman Madan Haidar ale amba kilela bi ambi adem kilela bi me wallahi mina afawnyena mbi ala de kale kala kan shere on de wele ko Sharif Usman Madan Haidara yebaw me kanubaw bi ko fekenna ina fo kira o laydu dilama ayre o laydu takafo akanubaw bi nale wa kira kanubaw de nana kira ko fe wallahi kira aka risala bi damina wati mina aka bi mana aka chili bi damina kana mogoma kira bi ci wati mina de ku bela jele kira ya soro aya soro jonum fe aya soro jonum fe ayere siginyon asomogo adana bo nyogon aka jamana mogo ulu de kira toro ulu de kira nyeni ulu de kira lajaba ke fembe da kiraka wa hal sisa mogo be ulu la ubi kira no fe ila fo ni ukanina kilila basila domina uta no fe nyumanyala toujours ubi fe
ka kira nɔ bɛɛ lajɛlen jɔsi ka bɔ wallahi u tɛ se kuranɛ y'o tamakiya bɔ an na k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka nin faga ni u daw ye yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun ala ka sadiri ni nɔrɔ min ni o ye silamɛya nɔrɔ ye ni a y'a di kira alayhi salatu wassalamu ma n'ale nana ka na kafiriya dibi touché ka bɔ yen ka na jahiliya waati ko o martabaw ni o ko janikɛw a n'o yɛrɛ sagokɛw a n'o den ɲɛnama don dingɛnaw k'olu bɛɛ lajɛlen bali bi wallahi anw ka da la k'a fɔ kira alayhi salatu wassalam ko sika t'a la fiyewu ala ko nɔrɔ in bi bangi wa nɔrɔ in banginen don wa a bi bangi ka taa hali bi sabula dusukun de ye ala ta ye dusukun a bɛ ala de bolo dusukun a bɛ baara de kɛ ni ala subhanahu wa ta'ala ka yeta a n'a ka yamaruyaw ye donc o la ni baara b'o cogo la an bɛ min ɲini o de ye an ka dusukun ɲɛ ka taa ala subhanahu wa ta'ala ma sabula buna hadamaden kira yɛrɛ ko ten alayhi salatu wassalam k'a fɔ sogobu dɔ de bɛ anw na ko ni ale ɲɛna farisogo tɔ bɛɛ lajɛlen bi ɲɛ n'a tiɲɛna dun farisogo tɔ bɛɛ lajɛlen bi tiɲɛ a ye sariya kɛ ka na yɔrɔ jumɛn ma dusukun de don dusukun de bɛ mɔgɔ bila yɛrɛbaya la dusukun de bɛ mɔgɔ bila ala kota la dusukun de bɛ mɔgɔ bila ɲumanya kɛli la an b'a deli ala subhanahu wa ta'ala fɛ ɲumanya kɛli ala k'an ka dusukun ninnu bila o la o la sirifikɛ n'a ka san 71 sɔrɔli ni an filɛ o 12 mai la falhamdulilayi an bɛ l'école min na bi ye le 31 5 mois 2026 an b'o de la bi an bɛ dugu jumɛn na an bɛ yaani dugula dugu min n'a bɛ wele jamana min bɛ wele ko Itali yan dugu bɛ wele cogo di Onio ayiwa alhamdulillah Gentao ayiwa alhamdulillah ni italien ayiwa Gentao alhamdulillah donc an b'o dugu de la nin ye an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni ala ka diɲɛ ye ni ala ka yamaruya ye cɛ jumɛn bonya kama cɛ min ni hali bi n ko a ma dɔn wa a dɔn tɛ wa a bɛna dɔn kɔfɛ de sabula a ka kuma kɔrɔw de bɛ ka ta bi k'o kɛ ka tiɲɛ dɔw bange hali bi wa siga t'a la hali bi kuma minnu bɛ ka fɔ n'o bɛ ka kɛ kura ye mɔgɔw bolo dɛ o bɛna taa kɛ koba ye don nataw la o dɔ la yɛrɛ o b'a sɔrɔ anw yɛrɛ ti yan tuguni o de la n ko a ma dɔn anw fɛ koyi anw yɛrɛ hakilila ni an kelen kelen fɛn fɛn ɲininka mɔgɔ si ma jɔn ye hakilila koyi an bɛɛ hakilila ko an bɛ cɛ in dɔn wallahi Seydi Sharif Usmane Madani Haidara a ma dɔn wa a tɛna dɔn anw fɛ nin cogo in na tan nka an b'a deli ala fɛ hali bi ala k'a faamuya n'a dɔnni jira an na sabula an bɛ waati min na ko bi silamɛya kɛli ni mɔgɔ min kɛra silamɛ yɛrɛ siga t'a la a bɛ i n'a fɔ tasuma de b'i bolo ka yaala ni a ye n'i ye minɛ b'a sɔrɔ a la mais tasuma in est ce que n'i ko k'i b'a da mɔgɔ wɛrɛ tɛgɛ o bɛ sɔn k'a minɛ wa la wa kira ye silamɛya misaliya di anw ma kɛrɛnkɛrɛn ma anw ka nin waati silamɛya o dama tɛ anw minnu bɔra faso la ka na fɛn ɲini yɔrɔ la ni an bɛ wali jamanaw kɔnɔ ka n'a ye ko anw ye sela ka waati dɔ ta ka miiri Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ ɲɛnɛmayali la ka miiri Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ cɛba min nana k'a ta ka bɔ dibi la k'a da yele la ka farabasiya ka bara ci bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛɛ k'i senda yɔrɔ sɔrɔ kɛ bɛɛ lajɛlen ka taama a lumière la i wasalen k'a sɔrɔ i ma tɔrɔsi wɛrɛ mana wallahi o kɛla nin cɛba in de ye fɔ ni mɔgɔ min hasidiya kama ni i ko ko n t'a fɛ n'i ko n t'a fɛ o bɛ faamuya mais k'a fɔ a nana ni walawalali min ye ko nkalon b'o la ayi an bɛ se k'a fɔ n'i ko i m'a faamuya bɛɛ lajɛlen b'i fili ka da i kɛ hakili niveau kan sabula Seydina Ali ko ten khatibun nas ala qadri uqulihim c'est à dire n'a bɛ kuma mɔgɔw fɛ a ye kuma o fɛ n'u hakili niveau ye
mɔgɔ min tɛ tan dɔn n'i ye mugan fɔ a ɲɛna siga foyi t'a la a bɛ perdi jate kɔnɔna na donc o jate de b'a ni mɔgɔw cɛ mɔgɔ minnu bɛ ka barrage kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ n'u selen tɛ ka siri tigɛ ka na don nin baara in kɔnɔna na ni k'a kɛ an b'a deli ala fɛ ansaru ala ka aw taa ɲɛ Haidara ye dugawu k'a ye ne yɛrɛ bɛ dugawu k'a ye wa ne bɛ dugawu k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ ala ka an taa ɲɛ hali bi an ka ŋaniya nin diinɛ in la wasali ye ka se degré min na ala k'a tɛmɛ o kan san 71 an ka sirifikɛ y'o de sɔrɔ bi an b'a deli ala fɛ o ɲɔgɔn caman bɛ ala subahana wa taala bolo wa a se b'a ɲɛ fana sabula mɔgɔw tɛmɛna dugukolo in sanfɛ olu ye san 1000 balo minnu ye san 100 yirikaw balo an b'a deli ala subahana wa taala fɛ ala ka sidi an karamɔgɔ ma ani kɛnɛya ani lawasa ka tɛmɛ nin bɛɛ kan a jugu ka malo an ɲɛna a k'a ye an b'a deli ala subahana wa taala fɛ ya rabbi anw yɛrɛ minnu bɔla so ka na fɛn ɲini an bɛ fɛn min nɔfɛ n'o ye nafolo ala ka hɛrɛma nɔgɔya ne n'aw ye vraiment an ti bɔ kuma in kɔnɔna na sabula u nana fɛn ka di ko 5 minutes donc peut-être karamɔgɔw bi a caman u bɛna kuma ka wasa ka tɛmɛ ne ta in kan inchallah an bɛna kuma passer mɔgɔ wɛrɛw ma donc yanni ka bɔ kuma kɔnɔna na ne bi foli kɛ naba kelen kelen na bɛɛ lajɛlen la cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔba kɛrɛnkɛrɛnma mɔgɔ minnu ye kɛnɛ in organiser ni ka tila k'an invité ka na nin kɛnɛ in kan n'o ye Etali Ansaru ye ni a président ye yaani Musa Kɔnɛ ye nin waati la alhamdulillah an b'a deli ala fɛ ala ka baara in ta fanga d'a ma ya rabbi baara in a ti taa ni sɔrɔ min tɛ ala k'o sɔrɔ d'a ma baara in a ti taa ni lemaniya min tɛ ala k'o di tɔnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka deli ala subhanahu wa taala fɛ an ka musobaw n'olu b'an kɛrɛfɛ ka an labaara an ka denbayaw la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la ka se ka an ka denbayaw ka ɲɛtaw sabati an b'a deli ala subhanahu wa taala fɛ a fɛn fɛn y'i yɛrɛ di ala ma ala k'u ka yɛrɛ di ala ma ala k'a sara ka jannatul firdausi la ala ye ala k'a ka barika ye ka don u denw na ya rabbi ala k'a ka barika ye ka don denbayaw la ka deli ala subhanahu wa taala fɛ an ka Espagne o du ɲɛma n'o ye yaani Alassane Jara an bi a ka foli kɛ nin yɔrɔ in na kosɛbɛ ale de kun kan ka na nin kɛnɛ in ɲɛnamaya aw fɛ yan mais ale ma se ka sira sɔrɔ a y'a ka gerebukɛnin bila ka na anw ti fɛn dɔn anw kɔni nanen bɛ dɔrɔn ka na laada tilen kɛ ani ka hakililajigin kɛ kɔrɔlen minnu n'olu fɔla an ɲɛ ka tɛmɛ i n'a fɔ a fɔla fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin Muhammadu hakilijigin kɛ i k'a dɔn hakilijigin ale de bɛ mu'minu nafa aw k'a dɔn ni mɔgɔ min ye nafa sɔrɔ nin wajuli in kɔnɔna na i k'a dɔn i yɛrɛ ka limaniya de y'a s'i ma ne tɛ wa i k'a dɔn ni mɔgɔ min n'i ma nafa sɔrɔ nin wajuli in kɔnɔna na i ka da la k'a fɔ ne tɛ dɛ i ka limaniya danya de y'a to i ma se ka yaani nafa sɔrɔ nin wajuli in na ka sabu kɛ ala subhanahu wa taala ka nin kumakanba in ye sabula an nana yan an ma na ɲɔgɔn ɲɛda filɛ dɔrɔn kama an nana de pour an ka se k'a dɔn martaba min bɛ nin diinɛ in na ani mɔgɔ minnu nana ne nin diinɛ in ye n'o ye shirifuw ye c'est à dire an ka se k'u martaba dɔn an k'an ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na hali bi ala k'an bɛn sababa ma laɲinitaw bɛɛ lajɛlen la ya rabbal alamin alhamdulillah summa alhamdulillah an bɛ ala tanu i n'a fɔ Bilal bin Rabaha ye ala subhanahu wa taala tanu siɲɛ 3 kira a n'a ka sahabaw cɛ la u y'a ɲininka a ko Bilal munna i bɛ ka ni ala tanu in kɛ a ko ne bɛ ala tanu n bɛ ala tanu sabula ne ye finman ye mais alhamdulillah ala min sɔnna kɛ ne ka silamɛ ye ne b'o masa in tanu dɛrɛ masa in ne tanu ne ka kan sabula kira alayhi salatu wassalam a fɔla ale min ye wanzir ashirataka al-aqrabin ko Muhammadu a damina i somɔgɔw la minnu ka surun i la wallahi kira ye a damina olu la olu dɔw ma sɔn fiyewu i n'a fɔ a b'o histoire kalama cogo min na Bilal hakili nan'o de ye a y'a ye ja diinɛ in tɛ maa ta ye diinɛ ye ala de ta ye bani y'o de fɔ an ɲɛna ko ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ sɔrɔ ansariya la ko i ka ala barika da
iki masaw fana barkada sabla bisega nya i masaw kunye duwaw do ke duwaw minanen do ima mbado ambe ala barkada koy alhamdulillah ina fo bilal ya ala barkada ci ko mina am nya yere soro sirifike ko kurun kon nana ambe ala barkada alhamdulillah summa alhamdulillah ni fola Allah subhanahu wa ta'ala ka jingina na fi muhkam tanzil innama anta munzirun wa likulli qaumin had Allah subhanahu wa ta'ala wala likaye Qur'an ayala kafo Muhammad ikado eye yani gongol kelade wa jamakulu ne Allah subhanahu wa ta'ala mi kanda bado di umma ne hakli jigi yani anga ni sigin yere kundela Sayyid Sharif Usman Madan Haidara alekala faridu asrihi o koroydi Musa Barombo korodon alekala mogo kelende aka watila mais alhamdulillah alay norotigu samagana no Musa Barawna ñonawe unana fara sirfika ka ubina aka laseli to yani ademe aka laseli to la falhamdulillah odela abi udu fo kuma be mais abi min kangari da udu karamo ye ko ode udu karamo aw kanaw sigi ka bolo daw sen flaka ay ke dokelaw ye dokelaw muna ay misaliyata ale ra kunka ka fo ale mi flani abi senedi ke asigilente ka fo ko ale sigilembe ke ibolo mada sadiri doga nafolo ka ko ibina nafolo dale makale la balu la bani bi senekedi alhamdulillah bo akani jira ana ajira kunti auna dore kiraye atambagia bwana kafo kellu otido alijinena edoni tame ka adam o ka kerelelele eti foi ke foye fokuma be adia no otislamé bana duntila alla de getila abiyini islamé de fe ke nashatun fil amal ikaka ma farfonne ikabara wala ikeke mogo chesrile ikeke yani kuma be chesrile ndo ikanyini fon sorolila ina fokira alayhi salatu wassalam aya fo ibn umar ya jugumna ka fo jena tige mi fleni ko ika mena ina fo mogo mi be ga siratige abada ka i'mal dunyaka ka annaka la tamutu abada wa i'mal akhirataka ka annaka tamutu ghadda kira ko ni mogo minga kekun ibe jenatika mi kono kana miri ko jebe dumede adamuti dumede amuso manfuruti dumede annafolo basorati dumede a sobajoti dumede abol mafenyuma santi dumede amimi dume ko iki jija ikeke ina fo siratige ba ni kerela je bi kerela ni asi sabapa e bisinga siratige o ba soro la yankai pour que mun ko so fe lo kana ni tambole bol ma feuna wa mo ke kumba ketede ko igi ka je bara ina fo ti sabada ni bi ka je bara wala akani ijtihadu ni chesri akan nashatu ya ke bimana akani farfoni o ku ejime sadir mumini yɛrɛ de ka kan farfoni sangan waati bɛɛ lajɛlen la o ye muminiya tamasiyɛn dɔ ye ko i k'i ka lahara fana baara i n'a fɔ i bɛna sa sini o kɔrɔ ye di n'i ye layidu ta layidu dafa an minnu ye an kale ka bay'atu ridwani kɛ ka an yɛrɛkun di Alahu subhanahu wa ta'ala n'a ka kira ma o kɔfɛ ka ridwani kɛ k'a fɔ an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala ka diinɛ dɛmɛ juru bɛ an kan na dɛ an k'an jija
an seko damajira bɛɛ lajɛlen kɛ o diinɛ dɛmɛ in baaraw la a cikanw n'a fɛn bɛɛ lajɛlen la. O Seyidi Sharif Usman Madani Haidara ale min nana kɛ kɛ dayiw ye bi maana kɛ kɛ weledaba ye ka na anw nin waati mɔgɔw ma kɛ kɛ bi maana hadi ye n'o ye kandaba ye nin waati mɔgɔw ma ni an filɛ ale ka anniversaire kɛnɛ ka mun ɲininen don an fɛ ala an ka miiri sa an ka miiri bila baaraw ɲɛfɛ an ka miiri bila baaraw ɲɛfɛ Seydi Sharif Usman Madani Haidara ko cogo di a ko k'ale bɛ promo de la ko sinon ale nana min laseli kama ala y'a dɛmɛ a y'a ka laseli bɛɛ kɛ wa alhamdulillah minnu kun kan ka faamuya caman y'a faamuya wa halisa mɔgɔw bɛ k'a faamuya n'an nana o ka anniversaire kɛnɛ kan a kan ka kɛ taasibila ye anw ɲɛ ka taa sirifikɛ yɛrɛ ma ani a y'an bila ni yamaruyakan minnu ye yamaruyakan ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ jogo kelen don koyi siga foyi t'a la innama bu'istu li utammima makarima al-akhlaq kira ɲinina a ɲininkala a cikun na wagati min na kira ye jaabili kɛ a ɲininkalibaw fɛ ko ale Muhamadu cikun tɛ dɔwɛrɛ ye fɔ n'a kɛla kɛna sadiri jogo ba minnu tɛmɛna kɛ kɔn ale Muhamadu ye sallallahu ta'ala alayhi wa sallam kɛna olu dafa o jogo baw n baden aw bɛ caman dɔn o la sirifikɛ ye caman fɔ o la Musa Bara ninnu ye caman fɔ o la Ustaz Sumaworo ninnu ye caman fɔ o la an ka ustazu minnu udu karamɔgɔ minnu bi diɲɛ ɲɛfɛ u bɛ ka caman fɔ o la aw bɛ k'u lamɛn telefɔniw kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ mais hali bi n bɛ mun nɔfɛ an k'an jija an ka kɛ nin kunu in kɔnɔ mɔgɔw ye an ka kɛ nin kunu in kɔnɔ mɔgɔw ye sabula kira alayhi salatu wassalam a ko an ma ten a ko an ma cogo di c'est-à-dire ko a ye misaliya d'a ma kira alayhi salatu wassalam a ye misaliya de d'a ma ko ale Muhammad sallallahu alaihi wasallam a somɔgɔw inna ahlu bayti inda Allah كالسفينة نوح عليه السلام من ركبها نجا ومن تركها غرق ما شاء الله مبادئ ngo aw munun kala ansaru ye na ya yere soro ansariya konona na kuma bi aw de kan ni wati na ko kira Muhammad sallallahu alaihi wasallama abonaw no ye Sharif Usman Madani Haidara ana ɲɔgɔnnaw ye shirifu bɛɛ lajɛlen ama shirifu bɔ shirifu la ko u misaliya bɛ i n'a fɔ safinatu Nuhu alayhi salam nabila Nuhu o ka kununba min ni a dilala ko ni mɔgɔ min donna Nuhu ka kurun kɔnɔ o tigi bi gɛɲɛ siga t'a la wa minnu donna Nuhu ka kunun kɔnɔ Nuhu ka kunu dilalen kɔfɛ olu de kɛla fɛn ɲɛnama kisilenw ye ko ni mɔgɔ min banna kunun kɔnɔ dɔɔni ma dun Nuhu ka kunun kɔnɔ dɔɔni ma n'o ye shirifu ni shirifu kanuli ye ko o tigi bi to baba kɔnɔ ji la dɛ aw bɛ fɛ a ka to baji la wa a bɛ fɛ k'aw yɛrɛ to sama a bɛ fɛ k'aw yɛrɛ to wara ninnu bolo wa aw fɛ k'aw yɛrɛ to suruguw bolo wa a bɛ fɛ k'aw yɛrɛ to lamɛnni na lamɛnni min ni o tɛ aw ka sira in jɛlen fɔ aw ye wa aw bɛ fɛ k'aw yɛrɛ to bi maana siraw kan sira minnu n'olu de bɛ k'aw ka taa sira nangari sanga ni waati bɛɛ lajɛlen la wa k'a sɔrɔ la kira ye tanbakiya bɔ an na alayhi salatu wa salam k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ni donna nin kunu in kɔnɔ o tigiw de ye gɛɲɛbaw ye yala aw delila ka ngalonmɛ kira kuma nɔ na wa alayhi salatu wa salam aw ma deli k'o mɛn aw dalen bɛ kira la sallallahu alayhi wa sallam aw dun ko aw seerela k'a fɔ ma tɛ ala kɔ aw dala la an kuntigi Muhamadu ala ka jɔn don a ka ciden don n'a ka ciden don
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى أو كدال أوجد محمد صلى الله عليه وسلم والله أتكمني أني دموي على كوكو محمد تكمنا أني دموي على بكرة صلى الله عليه وسلم كو أبي كمني على سبحانه وتعالى كوحي كان ديه على وحي كان من جيكرة عليه الصلاة والسلام أبو دفاوي وسيد الشريف عثمان مداني هايدرا وحي من جينا كركا عليه تفسير فو سدير تفسير كو سيغورما جولي جولي أو تفسير يورودو أتسكتو لامك أكادينا جنتو موي نكو سيد الشريف عثمان مداني هايدرا ناصر أنس لما عليك كانوا كما يا أم بفكتو نهونغا كنون غنيني انكونو يلا وسيد الشريف عثمان مداني هايدرا سيكاتالا عليه منكه عليه نانا بمعنى إن شاء الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم كرا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الشريف عثمان مداني هايدرا عليه تاليكا نوفي wahayu ka nunu de la ka wala anya sedan memunun ka seun takabo akaka nangaraba seun ani fanga tonyoni kela u ka seun ulu ye wa femunu ya maria anga doni ba nata bauka sabla doni ba munu natala utise ka tiefo ubison ka warmine ke galontie Allah subhanahu wa ta'ala ka dina na o chama ne tie mena ke ko biye bani de nana ke wala li ke anya o la donc aw bi fɛ ka kunu ŋɔnɔ mɔgɔ ye wa ou bien aw bi fɛ ka to kɔfɛ de aw ka to ji la ne ni aw n'an pɛrɛlen don an ka to kunu in kɔnɔ ne b'a ɲini aw fɛ an bi ni sirifu kanu min na wallahi sika t'a la dalu yɛrɛ banginen don fi ayatil qur'aniyya fil ahadis fil kitabi wa sunna u b'a fɔ cogo min na wallahi a dalu banginen don ante se ka ban foli la bi ananya ta hadisa kunda antitla hadisa la kuma ta qur'ana ayama o kuma na munela aba wera giriya ko shetane ba umalasa tuguni aw ka dese ka shirifu kanu ka shirifu kanu jira aw ka dese shirifu ka kundlena minye no ye jembe ka kishiye aw ka to hukumu konnana aw ka jija sirifu ye mara kɛ u ka denbayaw la cogo min na ni aw mara o mara cogo la pour an ka se ka taa Ala subhanahu wa ta'ala sɔrɔ an wasale an kɛlen ka jannatul firdausi yani o kɛrɛnkɛrɛnlen sɔrɔ kira sigiyɔrɔ kira kɛrɛfɛla bɛɛ tɛ o min sɔrɔ wallahi n'an ye nin sira in minɛ a minɛ cogo la ka labara cogo la an m'a kɛ ni nata i n'a fɔ nataba dɔw nana ka don ka tila ka bɔ u ka nataw ma fa i n'a fɔ mɔgɔ dɔw nana ni hakilila dɔw ye u ka hakililaw ma irisi olu yɛrɛ ta o n'a ɲɔgɔn caman de bɛ groupe kɔnɔna na an b'a fɔ o tɛ ko kura ye wa mɔgɔ ka n'i yɛrɛ hakilila wasi n'o ye wallahi debi kira tile la nin jamakulu caman de tɛmɛna jamakulu minnu nana k'a fɔ u bɛ kira nangari jamakulu minnu nana ka nin diinɛ in nangari jamakulu minnu ni ye nkalon da kira la alayhi salatu wa salam i n'a fɔ u bɛ ka nkalon da an ka sirifu la sisan na cogo min na n badenw n'a sɔrɔ aw b'o histoire dɔn n'a sɔrɔ aw b'o tafsiru lamɛn wallahi o kan ka hakili di ne ni aw ma k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ tiɲɛ sira min kan wallahi an k'a minɛ ni an tagaju ye an kana minɛ n'an kuntilenna ye a kana fɔri ka tila an na n'an y'a minɛ ni an tagaju ye wallahi a ti tila an na mais ni an y'a minɛ n'an kuntilenna ye sen kelen bɛ yan fɛ kelen bɛ yan fɛ bamananw ko ten dɛ ko sira fila taamaba o tɔgɔ wagalen don i tɔgɔ wagalen don dɛ an dun ko don o don ihdina siratal mustaqim ala an kanda i k'an bila siratigɛ tilennen kan e y'o siratigɛ sɔrɔ ka ban falhamdulillah an bɔra akɛyi kɛnɛ kan sisan mujizaw de kɛla mujizaw mɔgɔ minnu ma taa olu t'a kalama mais mujizaw de kɛla mujiza ye jumɛn ye ya ansaruya daminɛna dugu min na ni aw ka misiri bɛ a yɔrɔ la imamu bɛ yen an bɔra ka taa akɛyi kɛ yen wallahi mujizaw de kɛla ye ala ye faama ye koyi ala ye faama ye koyi
in tansurullaha yansurkum wa yusabbitu aqdamakum billahi ni anto da ala kula nenna ni min kala ya a do frane ka limaniya ka ay tajdidu kanena aw yere kechuwa ni aw ka nyemo kechuwa la mene ba yin aw fe kemo ko mo aw fana ka kenyemo nu nyugo nay sabla ni ame nyemo nyuma ko mo nyuma de ba ko o e tienye me ame mi yin ko mo nyuma nunu fe halibi ay do fara ko nyuma yanka ay nyogon kanu Allah subhanahu wa ta'ala kama aya nganji janga ka limaniya jonye ina fo kira alayhi salatu wassalam ayo faina tuumna la yadkhulu jannatu ahadukum hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum ukhshu salama bainakum mbadum ay anga njija anga ka limaniya jonye anga do sira min bambolo no e shirifu kanuni nu ka sira meneni sigata la ko ummo ka nana ni fenye u ba donde wa abolulu de ka so fendo nu ye min fo anga dala anga menene an se ko damajirai ina fo abi bay ayra kono madama nu me sadiri yamari akel ni chenie fo uya anyamara wa amba du toke madama ubi ka anyamara ni maarufu e no e nyuma yakele anga njija an se ko damajira bela jelela anga ke ku nimisi wasa ke teme u yere kan layinika ya rabbal alamin ala ko no anena wi mbade umina bokumana ya sabla papier na tuguni ko wati ko asela tuguni shirifuke wallahi amadon bi sego katuguni a teka do halibi me abina dongoni wallahi alaka sadiri laydudo nemin kala awye alaka laydudo nawe ala deme sigata ala baw deme wa odamate de abkla ko sen sabati aw nyaba aw la ni aw re nyinga aw hakilla ko lafu bawla me billahi ikadala ka fo sikata la ton bayir ka de be jien ko be mi nyebole be aw fa aw ta kalam wallahi organisation min bi ansaru kono na utise kake munu ngoko chinga banga to na nu yere kala ka damine mama to fode a chinga nu eske bemba kula kusebe ne madala sabla uma bay ake ni bay amake billahi ndina baraka ze koronta ke mbolo koro ni na fulo mugu dale ye mbalmake kuma dola ni mem miri ka laydula abi mo chama mbo dabuluka chama mi jenge o kuma na pour que uka kuinga sabati ubulanga udu karamo de ofuye ku ka isaye ko mu bi ka anno na tuku ka nga fe nkopi anno fe were fe munu nangari uka isaye uka ta bay ata uka du taina no kela atobi nyega tafe ambala ku dress ambala ku kala dondoni ni ala sona obuna leçon fana mena inshallah sabla ni genya bawdo de nasru bi kishi ko ubi leçon mena mais ni genya bawte wa ma ala rasulu ila al balagh foite chidenka ni chilla seliche udu karamo ko ni alla se wa be rezo ka fambe uyame ngu yame mbashiria alhamdulillah ustaz barako ku yame alhamdulillah ambadel ala fe ya rabbal alamin sirifu doni halbi ala kan no yayenye alhamdulillah rabbil alamin ankara mogo de muso sanuma konate balakisa haidra ayekumata abismillah len koroko nika bunya kuma ufo ka kene labemba ufo nika dakurunya fla sanuma fo chokoro banyumanka ankaje anko shiria nyokofe Sayin folin kofe ame soli Ahmad al-Bashiru ka ame soli Mustafa ka ame soli Hassan Moke ka ame soli Husaini Moke ka ame soli Fatima Tufa ka o kira kan soli mi abe ke sababu ye ka balaw duru wuli ka bo ika Islamé o ay soli ciba kan de Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallam wallahi mo munu me soli kiraka ani mi te soli kiraka alu noro tikili falo la do kun banama me bi olu ba ke bi sabla ya nafado kiraka soli abe fonninge garzgela
kira kan soli abe jon sato ka sigara nogoya kira kan soli abe kaburu ɲiningali nogoya ye ame soli ahmad al bashiru kan ana so gindo sanuma ana ka sahaba ɲuman ani maa o maa sɔnna ka tugu a la fo ka se dugukolo melekeli ma allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad o kɔfɛ an b'an ka belebele fo an ka kaidu ana nunjuru minɛba ani an ɲɛmaaba ala ye cɛ min kɛrɛnkɛrɛn a ka dugukolo kan bi n'o de ye Seydi Sherif Usman Madani Aidara an b'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Mali la bi n'ale de ye anw sigilen filɛ yan nɔ bi ka kuma ni ale Aidara de nɛ n'ale Aidara de ye cɛw ni musow farala ɲɔgɔn kan si tɛ si bɔyɔrɔ dɔn a ye jumɛn fɔ ansaru ye ala ko tan kira ko tan n'aw bɛna tugu ne Aidara kɔ ne Aidara ma fosi yira o la ala kɔ wa denw bɛɛ bɛ ten anw bɛɛ bɛ ten n'an fa sigira kuma o kuma billahi a bɛ ala de yira an na a bɛ ala de yira an na a b'o de fɔ an ye jama in tɛ se tɛ n'i ye se sɔrɔ ka diɲɛ sɔrɔ a ko n'i ma ala sɔrɔ ne denw fu de b'aw bolo n'i ma ala sɔrɔ fu de b'i bolo setigiw caman tɛmɛna minnu ka se kun ma anw ta sanfɛ mais u ma ala sɔrɔ u kafirilama sara u dɔw bɛ vitiri kɔnɔ hali sini mɔgɔw bɛ ka tugu lajɛ mais n'i kɛra ala fɛ hali ni se t'i ye billahi n'i ye ala sɔrɔ o de y'a bɛɛ Aidara b'o de fɔ an ye a bɛ ala de yira an na kuma bɛɛ a ko n denw a y'aw ka ko sɛmɛ ala la a ye ala minɛ n'i ye ala tɛgɛ sɔrɔ ka ban i tɛ tɛgɛ wɛrɛ ɲini tuguni an bɛɛ b'o sigi de la ni cɛ kelen kelen fɛn fɛn ni muso kelen kelen fɛn fɛn Aidara nɔfɛ bɛɛ nana ni ala kama de وكان المسلمون يعيشون كأن الله لم يحرم شيئا i k'a dɔn silamɛw kun kɛra u kun ma fosi haramuya ala ye min haramuya naam إلا أن أكرمنا الله بمولده هذا المجدد العظيم الأعظم السيد شريف عثمان مدني حيدر i k'a dɔn fo ala nana an bonya ni nin cɛba in ka bangeni ye Seydi Sherif Usman Madani Aidara naam فليس من الحكمة أبدا أن تتبع شخصا بدون معرفة ما عمله i k'a dɔn hikima tɛ fiyewu mɔgɔ hakilima tɛ mɔgɔ ye fiyewu k'e bɛ mɔgɔ dɔ ye ten dɔrɔn k'i bɛ tugu a la ayi o tɛ hakilimaya ye k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ dɔ i bɛ tugu a la i bɛ tugu a tigi la mun na a tigi ka baara ye mun ye i bɛ tugu a la ansaru cɛw ni musow kelen do k'u ni n'u ka nafolo di Aidara ma u tɛ ka tugu a la ten bali u y'a jogo de ye a la fɔlɔ kitabutigi ko ko hakilimaya tɛ i ka tugu mɔgɔ la que ça soit k'a fɔ ko karamɔgɔ de do que ça soit shirifi de do non bali a jogo ye mun ye fɔlɔ naam فجميع الأنصار في كل أنحاء العالم يفتقرون لهذا المجدد العظيم الأعظم السيد شريف عثمان مدني حيدر i k'a dɔn ansaru bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛɛ wasolen do ni Seydi Sherif Usman Madani Aidara ka bangeni ye naam لأنه هو من ألقى التغييرات على أخلاق المسلمين وغير المسلمين ولا سيما الشباب i k'a dɔn Aidara ye weleweleda kɛ ni ka yɛlɛmali don silamɛw jogo la wa hali minnu tɛ silamɛ Aidara ye yɛlɛmali don a bɛɛ jogo la k'a sata ni funankɛw a ye funankɛw kɛ dugaden ye funankɛ minnu bɛ yen n'u tɛ disabiri kunna a ye disabiri mɔgɔ caman kunna ni a jogo ye Seydi Sherif Usman Madani Aidara naam وقد دعا هذا المجدد العظيم الأعظم العالم وخاصة المسلمين دائما إلى تخلق بالأخلاق الحسنة كما فعل جده سيد الرسول صلى الله عليه وسلم i k'a dɔn Aidara ye bɛɛ wele ka na
ka Satan silamɛw a ye bɛɛ wele kana jogo de ma i n'a fɔ a mɔkɛ kira kisi nɛɛma b'a ye o b'a fɔ a ɲɛna cogo min na naam وقد صح عن جده أنه قال إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. a ko k'i k'a dɔn ala ye ne kira ci n ka na jogobaw de dafa naam وصف الله تعالى جده في القرآن العظيم قائلا وإنك لعلى خلق عظيم. i k'a dɔn ala subhanahu wa ta'ala bɛ ka kira mankutu kuranɛ kɔnɔ a m'a fɔ muhamɛd i cɛ ka ɲi a m'a fɔ i ka bon a m'a fɔ i ka jan bali ala ye kira mankutu yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kira mankutu n'a jogo ye o b'a yira na silamɛya yɛrɛ sigilen don jogo de ka seli dɔrɔn tɛ naam السيد شريف عثمان مدني حيدر هو رجل من الرجال قدم حياته فداء لنشر الإسلام كدين الأمن والسماح والسلام. a ko seydi Sherif Usman Madani Haidara cɛ de don cɛ min y'a nin di diinɛ ma diinɛ cɛba de don cɛ min y'a yɛrɛ di ala ma k'a nin feere ala ma Haidara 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 i k'a dɔn Haidara ye cɛ de ye diinɛ cɛba de don a y'a nin di ala ma ko ne Haidara hali ni ne sara ne nin bɛ ala ka diinɛ kuma kɔ Haidara ye diinɛ cɛba ye dɛ mais sɔni an ka Haidara fo fɔlɔ an bɛ fɔlɔ ka Ba Madani de fo ani Ba Santarawele an b'olu de fo ko sɔni i ka ɲaga fɛnba fofo nɔ la fɛn min kɛra sababu ye k'a fofo ka na i bɛ ɲaga o de la bonya bɛɛ bɛ segin aba ni Ba Madani de ma an b'a fɔ Ba Madani ye k'a Haidara k'a ye yirisu min turu diɲɛ kɔnɔ ko aba sɔnna ka ji kɛ yirisu in kɔrɔ yirisu in feerela k'a den tɛmɛsenna baw b'a den kari k'a dun u bɛ tila k'u sigi a suma na ko Ba Madani k'a ye yelen min di an ma ko yelen in ye diɲɛ labɔ diɲɛ bɛɛ bɛ ka mɛnɛ diɲɛ bɛɛ bɛ ka lafiya bi yelen in suma na an bɛɛ ye nɛɛma dɔ sɔrɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara o la an b'a fɔ mansaw aw ye ɲɛ mansaw an ka ŋaniya ɲɛ mansaw an ka kɛ walidenw fɛ mansaw an ka kɛ walidenw fɛ mɔgɔ o mɔgɔ i kɛra i den fɛ i ma kɛ walita fɛ zéro de b'i bolo ne ka dawa caman na mɛ nin fɔ k'an sinsin a kan parce que diɲɛ bɛ gɛlɛya min yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ o ye nin yɔrɔ in ye walidenw tɔɲɔnen don walidenw ɲaninen don mun kɔsɔn ko karisa kɛra sinamusotigi ye sinamuso tɛ fɛ a ɲɛ ka da sinamuso den kan a bɛ taa baara jugu kɛ ka sinamuso den dabali k'a segin kɔ o ɲɔgɔn jɔjɔli b'an ka société la an ɲɛ bɛ den caman kelen na gulɔmina ye dɔrɔgutala ye u bɛ fɛn kɛ u yɛrɛ hakili t'a dɔn u bɛ ka fɛn min kɛ a ye taa duw kɔnɔ a ka taa ɲɛɲini bangebaa juguw ka baara don silamɛw aw ye kɛ walidenw fɛ aw k'aw yɛrɛ ta fɛ walahi an bɛ cɛ minnu sumana bilahi n'i y'u mansaw ka histoire lajɛ u bɛ min kɛ walidenw ye u t'a k'u yɛrɛ taw ye nin baara in kuncɛlen ko labɛnbaw maaba welelenw an karamɔgɔlakaw u y'u ka nisɔndiya an'u ka bonya kumaw fɔ an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ an bɛ kɛnɛ min ka bi an bɛ national ka kɛnɛ kan ni o président national n'o ye monsieur Kɔnɛ Musa Kɔnɛ ye ni ala ka jɛ ye an bɛ kɛnɛ min ka bi an bɛ ale ka kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka gidi an n'an ka seko
ana nunjuru minaba no Ashedi Sherif Ousmane Madani Haidara ale ka bangeni ɲaɲani an bɛ o kɛnɛ de kan donc ni kɔni y'a ne jɔlen micro ɲɛfɛ bi o ye ala ni commission min sigira sen kan depuis a 2021 ni o sababu ye Monsieur Konate ye an b'a fo a ka hakili ɲumanya n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la an bɛ o de hukumu kɔnɔna nɔ donc ka commission baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka organisation bɛɛ lajɛlen fo ka sécurité bɛɛ lajɛlen fo. أعوذ بكلمة الله من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عددا ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله جايتا مي فوكي ولا يمانو ki barkada biye dimanche le 31 mai 2026 ala barkala an ɲɔgɔn sɔrɔ Cɛntalo yan bi Italie dugula min bɛ wele ko Cɛntalo karamɔgɔ ka 12 mai tulonkɛ la an ye an karamɔgɔ Seyidatu Balakisa Haidara sɔrɔ an bolo kana o ɲɛnamaya yan ani Europe ka délégation Fadi Occident ka délégation Espagne nana France mɔgɔ 6 tun bɛ yan donc ka fara Italie tɔndenw bɛɛ lajɛlen kan o bɔra Italie section fan bɛɛ fɛ kana franchement a kɛra jamako ye bon kana fɛnɛ an ka section mɔgɔkɔrɔw fɔ minnu bɛ pays la n'o tɛ a bɛɛ tun bɛ yan an ka section mɔgɔkɔrɔ fɔ minnu bɛ pays la n'o tɛ o bɛɛ tun bɛ yan donc o la o de diyara an ye kosɛbɛ ko o bonya an ma franchement nin kɛnɛ in a kɛra an ye nisɔndiya kɛnɛ ye ani hakilina jigi kɛnɛ ye quoi parce que nin mara ne la yan Italie kɔnɔ ya ansaru sinzina yan ala ni mɔgɔ ninnu ka wulikajɔ sabati sababu la ni an nana kana an yɛrɛ ye yan bi 12 mai la k'a fɔ k'a bɛ kɛ yan kana ni jama sugu fɛnɛ ye yan kana an karamɔgɔ denmuso sɔrɔ an bolo sari o nisɔndiya an tɛ fɔ cogo dɔn o la mais an bɛ ala de deli san 71 caman bɛ ala bolo ala ko di an karamɔgɔ ma a n'a ka denbayaw ma ani ansaru tɔnden bɛɛ lajɛlen ma ala ka an n'u sutura dunuya ani lahara karamɔgɔ bɛ min fɛ tigitigi ala ko nɔgɔya an n'a ye a bɛ siran min ɲɛ ala ka don an n'o cɛ nin sago jugu sago ala ka an sago da an ye ka karamɔgɔ sago da an ye k'an bɛɛ sago da an ye. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala i bɔra k'an ɲininka ɲininkali min na n'o ye karamɔgɔ ka anniversaire hukumu ye k'a ye baara kɛra kɛcogo min na jama bɔra bɔcogo min na ka bɔ Europe fan bɛɛ ka na Italie yan an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka ala barikada bawo ala ko la in shakartum la azidannakum ni ne ye ɲuman k'aw ye n'a y'a dɔn ye n bɛ dɔ fara ɲuman kan a ɲuman ye jumɛn ye karamɔgɔ ye min kɛ diɲɛ ye ni ala ka diɲɛ ye ka diɲɛ bɔ kɔnɔnɔfili la ka diɲɛ bɔ kunfɛ taama na ka maaw kɛ ala sago ye ka maaw di ala ma an nana o ala barikada kɛnɛ de kan a yɛrɛ sabali ɲinɛ an bɛ tila ka ala deli ala ka san caman d'a ma an bɛ tila k'a ɲini ala fɛ ala ka serifu n'a dɔgɔninw bɛɛ tɛmɛ karamɔgɔ la an bɛ tila k'a ɲini ala fɛ kɛnɛya o ni sidiya ni labanko ɲuman ala k'o di an n'an karamɔgɔ ma o de la i y'a ɲininka ko anw bɔra fo faransi ka na yan mɔgɔ caman bɔra yɔrɔw la Italie dugu yɔrɔ bɛɛ bi yan Milan bi yan Napoli bi yan a yɔrɔ bɛɛ bi yan anw t'aw ka dugu tɔgɔ dɔn mɔgɔw bɔra Espagne ka ɲa mɔgɔ caman bɔra faransi ka na nakun ma kɛ dɔwɛrɛ ye karamɔgɔ ko de bɛ yan fɛ bi Italie an nana ka na ala de barikada ala ye hɛrɛ min k'an ye yarabi ala k'an ka diɲɛ kun cɛ fo alijinɛ ala k'an ka diɲɛ kun cɛ fo alijinɛ an bɛ dugawu kɛ Mali yɛrɛ bi kɔnɔnɔfili min na Mali bi degun min na farafinna ni diɲɛ bi degun min na ala ka wuli karamɔgɔ hɔrɔma kosɔn ala ka hɛrɛ kɛ silamɛden bɛɛ ye i ko an ka dugawu kɛ tɔndenw ye tɔndenw bɔra diɲɛ fan bɛɛ mɔgɔw ye kari wulu ye ka kilo 400 boli ka kilo 200 boli ka kilo 500 boli olu bɛ ka segin ka taa sisan u sigiyɔrɔw la sini ka tila ka taa baarayɔrɔ Europe yan o ma nɔgɔ mais o bɛ kɛ jɔn ye karamɔgɔ wallahi anw y'a valeur dɔn ka se degré min na o de la n bɛ to k'a fɔ tuma bɛɛ karamɔgɔ ye baga de ka ca farafinna a dɔnbagaw de bi yan a dɔnbagaw bi Europe yan a ye baara min kɛ Europe kɔnɔ a ye mɔgɔw bila ala fɛ Europe kɔnɔ kɛcogo min na ni ɲɛ dara a kan i bɛ kabakoya Europe ye
benja jamana de n'a y'i diya i bi ko kɛ mɔgɔ t'i contrôler n'a y'i diya i bi ala ko ta kɛ mɔgɔ t'i contrôler mɔgɔ t'i se k'i ɲininka pourquoi dɔnnibaa min ka wajibili ye maaw bɔ ala ko ta in na a sara t'an bolo o la maaw sunɔgɔtɔ ma tugu karamɔgɔ kɔ an wulila sunɔgɔ la ka ko ye ka ko faamu k'a sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ ka tugu a kɔ an y'an yɛrɛ sɔrɔ Itali jamana kan yan bi aw balimakɛ don Mansur Ibrahim Tangara ka bɔ Espagne an nana kana fara an balima ansaruw kan pour que ka se ka u ka 12 mai ɲɛnajɛ kɛ u fɛ n'o de ye ka 12 mai ɲɛnamaya u fɛ bamanankan na a bɛ fɔ cogoya min na inshallah 12 mai hukumu kɔnɔna na alhamdulillah an y'a kɛ bonya kɔnɔ a kɛla karama kɔnɔ a kɛla taarɛ kɔnɔna na jama bɔla fan bɛɛ ka na a kɛla bonya ni sewa dan ye alhamdulillah an ye dumuniw kɛ an fala silamɛya ɲɔgɔn dɛmɛ a kɛla o yɛrɛ de kɔnɔna na an b'a ɲini cogo min na alhamdulillah an y'an ka bonya n'an ka ɲɛtaa sira bɛɛ lajɛlen ye an ka yetaw la yan ansaru u bɛ ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na ɲɔgɔn kanu b'u bolo cogo min na vraiment a y'an yɛrɛ sewa a ye fɛn di an ma min bɛ kɛ leçon ye an yɛrɛw bolo ni ala sɔnna min ye limaniyaw ye an yɛrɛ bɛna taa dɔ fara o kan an sigiyɔrɔw la inshallah k'u ladege u ka kɛwalew la vraiment kalan nisɔndiya dan ye an bɛ dugawu de ka sirifikan ye ya rabbi san 71 a ɲɔgɔn caman bɛ ala subhanahu wa taala bolo ala k'a di sirifikan in ma sirifikan ala k'a mɛn an kɔrɔ a ka denbaya ala k'u mɛn an kɔrɔ sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ ala subhanahu wa taala fɛ ala k'a di sirifikan in ma sirifikan in yɛrɛ bɛ min fɛ diɲɛ kɔnɔ hali bi ala k'o de nɔgɔya ya rabbi n'a sɔrɔla dɔ kɛla la an b'a deli ala fɛ hali bi ala ka ɲɛta de di an bɛ tila ka taasibila kɛ ka si an ka jamana ma jamana ala ka basigi d'a ma ka kolosuma don a kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaw ala k'u se jamana juguw ala ka u dɛsɛ ya rabbi ala k'an bɛɛ lajɛlen lawasa ka don so ala k'an se an ka denbayaw kɔrɔ an bɛ kɛnɛ min kan bi n'o ye 12 mai kɛnɛ ye ni 12 mai fɔra diɲɛ mɔgɔ ɲɛna o man ka kɛ ko dogolen ye mɔgɔ la an bɛ Itali nin wagati in na 12 mai o ɲaɲaga de don san 71 o caman kɛnɛya wasa kɔrɔta o bɛɛ ala bolo ala k'o di an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma a bɛ fɛn fɛ diɲɛ hɛrɛ lahara hɛrɛ ala k'o di an n'a ma a bɛ siran mun ye diɲɛ tɔɔrɔ lahara tɔɔrɔ ala ka don an n'a n'o cɛ kumaw bɛɛ fɔra bɛɛ y'i ka seereya kan jɔ parce que bɛɛ bɛ kuma i yɛrɛkun de kan 12 mai in fɔli dɔrɔn tɛ ten karamɔgɔ in yɛrɛ a ye mun de ɲɛ e yɛrɛ ye ka diɲɛlatigɛ ye i n'i ka denbaya ye a ye mun de ɲɛ i yɛrɛ ka ɲɛnamaya la an minnu bɛ Europe jamana nin kɔnɔna la yan ani Amérique jamanaw anw de bɛ se k'a fɔ a ye fɛn ɲɛ anw ye yan parce que anw bɛ yɔrɔ de la yɔrɔ min ni mɔgɔ t'a f'i ɲɛna karisa nin dabila mɔgɔ t'a f'i ɲɛna karisa nin kɛ i b'i yɛrɛ ye de hadamadenw b'u yɛrɛ ye de c'est à dire que n'a diyara n da dɔrɔn n b'a fɔ n ko hadamadenw bɛ villa de komi bɛɛ ka yan mais sariya dɔw talen don jamanaw bolo mais o sariya ninnu caman bɛ yen o n'anw ka taabolow tɛ taa mais karamɔgɔ min nana taabolo ɲuman jira anw na n'o ye silamɛya authentique yɛrɛ ye an b'o taabolo de kan k'an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ k'an ka niw kɛlɛ k'an ka ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen na k'an ka hinɛ ɲɔgɔn na minnu dulen don k'olu ka tilen minnu ye finmanw ye k'olu ka kɛ jɛmanw ye i b'o k'i yɛrɛ de ye o donc o la an b'o karamɔgɔ in de fo n'an ko k'an b'a fɔ ka se yɔrɔ la an tɛ se ka se ka fɔ saga ka dan na an bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn karamɔgɔ ya sara t'an bolo a sara bɛ ala de bolo ala y'anw fana garizigɛ n'o y'an ka Nuru Sherifa ye an y'ale fana invité n'an ka laɲini ye kanubagaw ni tɔndenw farala ɲɔgɔn kan k'a laɲini a fɛ a ka bɔ Faransi jamana kan ka n'a fara an kan ka 12 mai ɲaɲa kɛ an b'a yɛrɛ fana fo an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye Itali silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ Jamiyatu Ansarudin o bolofara min bɛ Italikaw fɛ yen o ye ala barikada kɛnɛ min sigi ni ka ɲɛsin cɛkɔrɔba ɲuman Alil Makami adamadenya nafalan ale ka anniversaire hukumu kɔnɔna la min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn a ka ɲamadali la ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'a kɛ hinɛ ani basigi ye ka don diɲɛ kɔnɔ ni cɛkɔrɔba ɲuman yɛrɛ hɔrɔma ye foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'a ta ka di kotigi ma sururu nasi a Seyidu Sharif Usman Madan Haidara ko ala k'an n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na si kɛnɛya barika ala k'o fara an n'a siw kan shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ ala barika dɔ wɛrɛ sera le 12 mai dɔ wɛrɛ sera